Pakona lamini na bulumara dugu limana jɛrɛjɛkulu cɛ muso denmisɛnnin mabakɔrɔba minnu bɛ ka radio joliba lamɛnni waati na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn bi jumadon in na mars kalo ale ye min bɛ tali kɛ tile 19 sɔrɔ san 2021 minnu bɛ ka lamɛn segukaw fana fɛ sabu radio joliba bɛ lamɛn segu sisan kɛmɛ tomi kelen kan min bɛ tali kɛ segu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo segukaw dakagun kan wala min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe minnu bɛ bɔ dongo don limanaw an y'a ɲini nin waati nɛgɛ kaɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 fo ka se a kaɲɛ 10 ma gafe ninnu k'u lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni la cogo min na laada an t'a wuli kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la lamɛnbaaw aw bɛɛ ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min bɛ n'an bɛ tali kɛ o la o ye faso ka fasiri ye ni o ye lesɔri ye a kumanen don ko min ye minisiri ɲɛmaa ye Muktar Wan limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko Muktar Wan bɛ taama la tile fila taama la an ka marayɔrɔ duruna la n'o ye Motikaw fɛ Sudu Baba o la lesɔri y'a jira k'a fɔ limanaw waleya caman de bɛ yen minnu bɛna Motikaw ka lahalaw caman de yɛlɛma caman bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ yen lakanako siratigɛ la Motikaw fɛ yen ka taa se hali baara caman ma olu koromokarili sirabaw caman dilali na kɛ premier ministre a bɛ o baaraw caman koromokari an ka marayɔrɔ duruna la lesɔr ka kuma la limanaw a jirala k'a fɔ min ye ministre ɲɛmaa ye a ka taama min ye nin ye ka taa Moti mara kɔnɔna la limanaw ani gouvernement ma caman de bɛ ɲɔgɔn fɛ na taama yɛrɛ nafa kama a jirala k'a fɔ kunungo yɛrɛ a cune ka bɔ avion kɔnɔna la min ye Moti gouverneur ye n'o ye Abbas Dambele colonel major ale ye kunbɛli kɛ a jirala k'a fɔ fana ni taama min ye nin ye ni premier ministre a ye a waleya limanaw a bɛnna ni waati fana ye min ye bamanci wale tigilamaw ye olu ye an ka jamana bila dusukasi kɔnɔna la sabu ni maaw hakili b'a la lele hoy ani tesit cɛ ni marabolo fila ye bancimaw ni an ka sɔrɔsiw karila ɲɔgɔn na limanaw a kɛra sababu ye maa 33 olu ni tora la an ka finitigiw la maa 14 yɔrɔ olu fana jogina a kɛmɛ sababu ye bi jamana yɛrɛ bɛ tasibila kɔnɔna la wala lesɔr ka fɔ la o de y'a to min ye waleya in ye premier ministre a taalen a sele Moti limanaw a ma fila yɛrɛ kɛ koyi a ye ɲɛsin kan min bɛ ni o tɔgɔ dalen don Amadu Bokar Bari n'u k'a ma ko Balɔbɔ Sevare limanaw a taara tasibila yɛrɛ kɛ an ka finitigi minnu bɛ ni olu dalen don yɔrɔ in na minnu bina Mali ye limanaw ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma fasiri ka kuma la Sevare kɔfɛ Muktar Wan ko a taara Moti dugu kɔnɔna la o ye laada ye an fɛ Mali la yan limanaw i mana dugu taga boloda Famakunda i mana se dugu la min ye dugu sigibaa kɔrɔw ye i na taa foli bila olu la premier ministre Muktar Wan a y'o fana a y'o layidu dafa min bɛ tali kɛ Baba Ture ni o ye Moti dugutigi yɛrɛ ye ka taa se Abdoulaye Bouma Konate ale ye Moti misiriba alimami limanaw olu ye a kunbɛn walasa a jarala k'a fɔ o kɔfɛ premier ministre limanaw yɔrɔ ani an y'a fɔ ten kuma daminɛ na ani gouvernement ministre caman de bɛ ɲɔgɔn fɛ olu la ministre min bɛ yen n'ale bɛ an ka baarako kunna ani baaradege Mohamed Saliya Ture ale yɛrɛ ye gouvernement ka kuma lasela ye ale ye laseli caman kɛ kunnafonidilaw ye limanaw taama in a bɛ don hukumu kɔnɔna la ani taama in yɛrɛ kun jɔnjɔn ye min ye fasiri ka kuma la limanaw i n'a fɔ gouvernement ye baara kuntilenna min fɔ kɔsa in na n'o y'a ka plan d'action ye a jarala k'a fɔ o dɔ bɛ tali kɛ premier ministre ka taama in na taama min ye nin ye limanaw ka taa jamanadenw sɔrɔ fo o sigiyɔrɔ la ka kuma ta u ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ gɛlɛya min b'u kan limanaw k'a dɔn ka kuma yɛrɛ sɔrɔ u da la nka limanaw a jarala k'a fɔ fana min ye jamanadenw ye u ka hakili la n'u sigilen dɔ ka min kɔnɔ jamana yɛrɛ gɛlɛya la ka se k'o ɲɛfɔ premier ministre ye wala gouvernement ka kuma lasela min ye Mohamed Saliya Ture a ko taama in a bɛ don nin hukumu kɔnɔna la Muktar Wan ko a tɛna dan Moti dɔrɔn ma sabu yani Moti ka se a ye vanga fɔ ka taga min kɛ
ni wolola u ka babili kɔrɔ o koromokarili la yɔrɔ moti fana ta a jirala k'a fɔ siraba min bɛ n'o bɛ bɔ Sevare ka taa moti dugu kɔnɔna la limanaw ko sira in fana o baaraw olu fana bɛna daminɛ sira in taali 2 ani segili 2 n'u k'a ma 2 fois a premier ministre ko a bɛna o baaraw koromokari a jirala k'a fɔ limanaw ni ye jateminɛ kɛ bi yɔrɔ moti mara kɔnɔna la ni lakanabaliya fɔ a ɲɔ ɲɛnen do ye kosɛbɛ fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ lakanabaliya in na cogo min na ni sigidalama minnu bɛ moti mara kɔnɔna la ni siyaw do ka taa se dɔngɔnɔw ni filaw cɛ limanaw premier ministre k'a bɛna se nin bɛɛ lajɛlen la ka se ka kuma ɲɔgɔnya ta u ni ɲɔgɔn cɛ o la gouvernement ka kuma lasela a ko k'a na taa kɔna Sofara ani Baɲangara o na kɛ premier ministre ka bɔko filanan ye moti mara kɔnɔna la o kɔfɛ an y'a fɔ ten sisan Sevare ni Mopti o cɛ siraba in a b'o baaraw fana o daminɛ limanaw hali ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye moti mara ale dɔnnen don kosɛbɛ ni jɛgɛmɔ ye jɛgɛmɔna minnu bɛ yen n'u ka siraba bɛ yen nɔ a yɔrɔ in limanaw ma tɛ se ka se a yɔrɔ kofɔlen na bamancimaw ka walijugu sababu la a jala k'a fɔ premier ministre a bɛ taa yen yɔrɔ ninnu fana na ani hali maa minnu jagoyara ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye déplacé ninnu ye ni u bɛ Sokura a n'a ɲɔgɔnnaw la a premier ministre ko a na se olu bɛɛ lajɛlen ma ka dɛmɛ kɛ u ye baloko nasira ninnu na ani hali finitigi minnu bɛ moti mara kɔnɔna la limanaw ko gouvernement ɲɛma a na se u bɛɛ ma ka se ka hali tilela dun kɛ a n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw u ka laɲini ye min ye ka i sigi Bamako yan ko jamana ka ɲɛnabɔ o tɛ nka ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma fo u sigiyɔrɔ la limanaw o de ye taama in kun fanba yɛrɛ ye l'histoire de ka kuma don limanaw aw bonya b'a la limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ yen ni o ye l'histoire de Bamako ye ale kumana jago n k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka soba ni o ye assemblée permanente des chambres d'agriculture u k'a ma ko APCAM limanaw ko a ye ɲɛma kura sɔrɔ kunungo alamisa mars kalo tile 18 san 2021 chambre régionale d'agriculture min bɛ Bamako district kɔnɔ n'o ye Sanusi Buya Sila ye limanaw ko ale de sugandira ka kɛ APCAM ɲɛma ye APCAM min ni ale de bɛ sɛnɛkɛlaw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Mali kɔnɔna la yan kunungo a ka sigili limanaw a kɛra nisɔndiyaba ye a yɛrɛ bolo kosɛbɛ sabu a ye layidubaw caman ta sɛnɛkɛlaw ye k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ APCAM kɔnɔ bi limanaw a sera sa sɛnɛkɛlaw k'u bolo don ɲɔgɔn bolo gɛlɛya ninnu ka ban ko nka a yɛrɛ ka sigi a ka faama sigiyɔrɔ la n'o ye APCAM ɲɛmaya ye o bilan bɛ ka tarata natɔ in kɔnɔ Centre international de conférence de Bamako la CICB o la a sugandile Sanusi Buya Sila a yɛrɛ ka kuma la a ko u mana i n'a fɔ ɲɛma ka kɛ limanaw e de ye ɲɛma ye nka cakɛda la fɛn fɛn mana na ɲɛma b'o o sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la min mana kɛ nafako ye ɲɛma ta bɛ ko ye k'o kɛ a yɛrɛ ta ye limanaw Sanusi Buya Sila ko o tɛna kɛ bilen sabu APCAM sɛgɛnna gɛlɛya minnu ni olu y'a sɔrɔ ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ waati dɔw la wulila APCAM ɲɛmaw nɔfɛ k'a fɔ k'u ye tiɲɛni caman kɛ olu tɔgɔ la k'a sɔrɔ ni a ma olu tɔgɔ tɛ Sanusi Buya Sila ko san 5 min dilen filɛ nin a ma nin ye a ko baara boloda caman kɔni b'a bolo a ye minnu ɲɛfɔ ka ta Kayi fo Kidal baara ninnu caman bɛna boli yɔrɔ minnu na sɛnɛkɛlaw olu fan fɛ a y'a jira k'a fɔ fana ko min bɛ tali kɛ sɛnɛ ko la an ka jamana kɔnɔ limanaw n'i ye jɔsen 3 bɛ yen n'i y'o fɔ Mali ko la o ye Mali yɛrɛ sɔrɔ bolo ye sɛnɛ baganmara ale ni mɔni limanaw n'i ye nin 3 fɔ Sanusi Buya Sila ka kuma la a ko i tilala Mali yɛrɛ sɔrɔ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ ka se ka ninnu don ba la limanaw a sera fo jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko ni sigimakɛ ni kunna ka kuma ni kunna ka fɛɛrɛw ɲini a la limanaw ka se ka ni sɔrɔ bolo ninnu kɛ don ba la walasa jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔna la APCAM ɲɛma kura y'a jira k'a fɔ ale kɔni nakan y'o ye wa
hali kɔrɔnfɛla min ye nin ye limanaw ni ale ye yɔrɔ sɛnɛ man ca ye bagamaralaw de ka ca ye Sanusi Buya Sila ko a ka manda ye kɔnɔna la a na wulikajɔ kɛ ka taa kɔrɔnfɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali ni a ka jan n'a jara sɛnɛkɛlaw bɛ to ka sigi min kɛ n'o ye journée paysanne ye sɛnɛkɛlaw ka tɔgɔla don a ko u na a lajɛ ka don dɔ ɲɛnamaya menaka o dugu kɔnɔna la sabu o yɔrɔ in na ye limanaw bagamaralaw de b'a yɔrɔ ninnu na ye a dun fana sɔrɔ wɛrɛw bɛ a dugukolo jukɔrɔ i n'a fɔ kɔgɔ n'a ɲɔgɔnnaw fɛn caman limanaw ka se ka o bɛ se ka don bala cogo min na jamanadenw ka se k'a tɔnɔ bɔ APCAM ɲɛmaa kura n'o ye Sanusi Buya Sila ye a ka kuma kuncɛ kɛra o ye limanaw o kɔni o ye jigiya ye kɛ Soir de Bamako ko n'i ye jateminɛ kɛ chambre d'agriculture assemblée permanente des chambres d'agriculture limanaw ko nin na kɛ fiɲɛ kura dɔ ye bɔtɔ ye a ma sabu n'i ye jateminɛ kɛ kɔɔri sɛnɛnaw san 2020 ani san 2021 yɔrɔ u caman kun bana k'a fɔ k'u tɛna kɔɔri sɛnɛ k'a sababu kɛ gɛlɛya donna kɔɔriko la ɲina hali u yɛrɛ ka wulikajɔ la CMDT ɲɛmaa min bɛ yen u kun wulila ale nɔfɛ ko fɔ ale ka wuli ka bɔ yen limanaw Sanusi Buya Sila a nakan kɔni ye k'u ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ d'u ma hali ni ta bɛ kɛ k'u sɛgɛrɛ fo u ka togodaw la limanaw kuma ye min ye u ka gɛlɛyaw ka se k'o ta ba la ale Soir de Bamako kelen kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ ko limanaw cakɛda bolofara caman de b'an ka jamana kɔnɔ yan minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ko ka baarabila kɛ tile 3 baarabila limanaw min kan ka daminɛ mars kalo in tile 22 a bɛ bɛn ntɛnɛn natɔ in ma n'i ye jateminɛ kɛ jagokɛlaw b'a la sira matarafabaw b'a la min ye mobili bolaw ni sugu jɔbaw sugu matarafabaw a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ninnu ka baarabila min laselen filɛ nin ye Soir de Bamako ka fɔ la k'a bɛ n'a fɔ i ye woso kalaman bila an ka cɛmancɛ fanga gouvernement in tɛgɛ kɔnɔna la limanaw ni waati bɛ fɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ an ka cɛmancɛ fanga maaw bolo n'u ma fɛɛrɛ ɲini ni baarabila in na n'a dun kɛra limanaw a bɛ sɔn ka gɛlɛyaba de lase an ka sɔrɔ ma don nataw la o la n'i ye jateminɛ kɛ ko yalima gouvernement kɛlen don k'i tulo ci ka bɔ ninnu ka laɲiniw kɔrɔ wa walima syndicat de ta ye laɲini ko jugu yɛrɛ ye limanaw ɲininkali kɔntɔn min bɛ yen a mana kɛ cogo o cogo ninnu ka wulikajɔ a n'u ka dimi k'a da kɛnɛ kan k'a fɔ u diminen don u ka laɲiniw kɔrɔ groupement syndicat des transports et conducteurs routiers du Mali collectif national des acteurs des marchés du Mali Sénat Mali association nationale des transporteurs de bétail viande sogo feerelaw n'u k'a ma ko ANATRABEVIM association libre des consommateurs maliens ALCOM ninnu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan limanaw ko kɔnɔkulu jɛlen o bɛ pi fɔ n'i ye ninnu senbɔ Mali sɔrɔko la e ko a tɔ ta dɛ sabu ko u ye kunnafoni min di kunungo alamisa mars kalo tile 18 limanaw a bɛ fɔ bɔ dɛ sabu ko gouvernement bɛ fɛ ka olu yɛrɛ de kɛ bolokofɛ ko ye olu minnu bi ni jamana gɛlɛya yɛrɛ kama u ye laɲini fɛn fɛn kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma waati in na an ka dundalafɛn ninnu minnu sɔngɔ kɛmɛ yɛlɛlen don sugu kɔnɔna la a sen tɛ ka jigin limanaw yalima nin sɔngɔ yɛlɛ ninnu a bɛna jigin waati jumɛn de nin don n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ limanaw n'i ye bɔn mara ka a ci waati kɔnɔ limanaw n'u kama bɔn retardement limanaw n'o cina o n'a kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn na ala ka n'a ci dɛ o la Soir de Bamako ka kuma la a ko u kɔni ye taama sugu bɛɛ lajɛlen kɛ faamaw yɔrɔ u ka laɲini ninnu na a ko maa minnu bɛ yen ni olu tun bɛ kunnafoni in kɛnɛ kan u caman y'a jira k'a fɔ u bɛ ka laɲini minnu kɛ u ka hakɛw de don o la o de y'a to u farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin baarabila in k'a boloda min kan ka daminɛ mars kalo tile 22 in san 2021 tile 3 baarabila a bɛ daminɛ tile 22 ka taa bila tile 23 ka taa bila tile 25 la o la cakɛda minnu ye nin ye ni ye taamakɛlaw minnu bɛ siraba kan olu ta ye péage ko kuma ye ko péage sarali limanaw kuma bɛɛ i taa ni ka segin la i b'a sara ani ka taa se ko ka permis
sɛbɛn min bɛ di mobili bolilaw ma ka o kɛ san 5 ye ani ka caman fana bɔ u ka vignettiw sɔngɔ la ani sirabaw kan polisiw ni gendarmew ni douanew bɛ dantɛmɛ wale minnu ta ka ɲɛsin u ma fo ka taa se eaux et forêts ma collectif des acteurs de marché district de Bamako n'o Sena Mali ye olu fana y'a jira k'a fɔ olu ka sugu limanaw o de fɛrɛlen don setigiw ma nafolobatigiw a sugu ninnu caman bɛ bi limanaw ko u bɔn bɛ min kalama sugu ninnu di mɛ maa wɛrɛw de ma olu kɔni ta ye u bɛ sugu kɔnɔ yen nka u da t'a la u ye olu Sena Mali laɲini min kɛ u ka sugu ninnu ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ titre foncier k'a bila sugu tɔgɔ la walima k'a kɛ jamana tɔgɔ la o la association nationale des transporteurs bétail viande n'o ye sogo feerelaw ye olu ko olu ka laɲini ye mun ye limanaw sogo bɛ ka di cogoya dɔ la bi hakɛ dɔ kɔnɔ hakɛ min ni limanaw a dundala yɛrɛ man di sabu ni ye sogo min n'a kan ka di a jɛlen i b'a sɔrɔ a nɔgɔlen de bɛ di o ka kan o man ka kɛ o la ko u ka laboratoire ninnu fo o fana ka lajɛ limanaw minɛn minnu bɛ yen ni o kan ka di u ma walasa sogo ɲuman bɛ se ka bɔ laboratoire la abattoir ninnu na ka taa di maaw ma fo u sigiyɔrɔw la min ye sogo feerelaw ye olu fana ka laɲini y'o ye u y'a jira k'a fɔ ko nin ye hakɛw ye hakɛ minnu ni u y'a ɲini gouvernement fɛ a mɛnna nka limanaw ta kɔni tɛ ka bɔ sisi tɛ ka mɛnɛ ni laɲini ninnu ma sabati yanni dɛnɛn nata in cɛ limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan k'u na baara bila kɛ u y'a jira k'a fɔ hali an ka cakɛda kɔrɔ minnu bi yan limanaw usine kɔrɔ ninnu ni olu datugulen don ko k'a lajɛ ka usine ninnu wuli ten sa UNPP b'a la segma ani taw cimenterie min filɛ jamu ani Comatex fana min ni o datugura kɔsa in na n'a jɛla k'a fɔ o baarakɛlaw kalo 9 sara o juru bɛ yen nɔ a kelen o kelen sefa wari 11 o de juru bɛ yen nɔ ka kan ka di baarakɛlaw ma limanaw o de kuma in ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni na kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin waati in na syndicat minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka kiiri tigilamaw tɔgɔ la syndicat de la magistrature limanaw u bɛ ka bagabali kɛ bagabali tɛ dɔwɛrɛ ye ko tanama ko kumaw de bɛ ka taga ɲɛsin kiiri tigilamaw ma bi ko k'a sɔrɔ min ye magistraw ye olu bɛ ka kiiri de tigɛ kiiri kan ka tigɛ cogo min na jɔnni ye nin kuma fɔ syndicat autonome de la magistrature SAM ani syndicat libre de la magistrature SILIMA ni syndicat belebeleba fila min ye nin ye limanaw ni olu de bɛ an ka kiiri tigilamaw ka hakɛw lafasa yɔrɔ a kuma fɔra kun jumɛn na cour d'appel kelen kɔ ka Amadu Aya Sanogo ka kiiri tigɛ ka kiiri k'o daja Amadu Aya Sanogo la yɔrɔ kiiri yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko kiiri ma tigɛ sabu ko sariya tigilamaw ye Amadu Aya Sanogo yafa de kɛra ma k'a sababu kɛ ko sariya dɔ bɛ yen sariya min n'o ye loi d'entente nationale ye wa fana maa minnu bereburuji maa 21 minnu bɛ yen ni olu fara olu sɔmɔw ko olu fana yafara sabu nisɔngɔ dira u ma limanaw jamanaden caman de wulila a ko la ko kiiri tigilamaw ye nin min kɛ nin ye k'a bɛna fɔ u ma kiiri tigɛ wa kiiri tigilamaw dun jɔyɔrɔ kan ka kɛ camancɛ de ye olu kan ka kɛ camancɛ yiri ye u man ka dɛmɛ fan dɔ fɛ ka fan dɔ to maa caman kumana a ko ka ko Mali kiiri tigilamaw ye kiiri min daja Amadu Aya Sanogo la nin ye ko a man kan indépendant ka fɔ la min ye SAM ni SILIMA ye olu ko olu ma olu ye kiiri min tigɛ nin ye u ma kiiri tigɛ i n'a fɔ ko a diyara u ye u ma kiiri tigɛ i n'a fɔ ko Amadu Aya Sanogo ko ka di u ye walima u ye jamana kiiri de tɔnɔmi SAM ni SILIMA ko o t'olu ta ye olu kɔni ye kiiri tigɛ de sariya dɔ de bɛ Mali kɔnɔ sariya in ko ni fɛn min kɛra limanaw ko ka yafa kɛ olu y'u sinsin o sariya de kan wa sariya in tɛ dɔwɛrɛ ye députéw de ye sariya in voté députéw de sɔnna sariya in ma limanaw n'o ye loi d'entente nationale ye SAM ni SILIMA ko olu ma taa a sama ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na n'a ye sariya kelen de don Mali kɔnɔna la yan o bɛ sen na o ni maa wɛrɛ wulila jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko ko Mali kiiri tigilamaw ta kɛn bɛ yɛrɛsagokɛ yɛrɛ ye kiiri ma n'u ja yɔrɔ min na u b'a sama ka taa yen nɔ a ma n'u ja cogo min na u b'a tigɛ ten nɔ
samni silima ko nin ye dantɛmɛ kumaw ye walima damatɛmɛ walew ye ka ɲɛsin Mali kiribulon ma u dunna a man kan olu ye jamana kiri tigɛbaw ye olu de bɛ jamanadenw lafasa jamanadenw ka hakɛ ka jo di jotigi ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma député minnu bɛ yen n'o olu ye ni sariya in ta limanaw ko waleya minnu kɛra san 2012 ko yafa ka kɛ maaw ma olu y'u sinsin o sariya kelen de kan a dun limanaw sɔsɔli t'a la dɔw ko jamanadenw ka nafolo tara ko k'a don kiri in da fɛ nafolo minnu dira maa minnu bɛ yen n'olu fara olu sɔmɔw ma a caman bɛ ka kuma fɔ ko jamanadenw ka impôt n'u ka salew de donna a ko da fɛ sariya min dun tara o ma ta jamanadenw kɔ sabu député minnu y'a ta o jamanaden kelenw de ye olu députéw ta o député kelenw de fana bɛ ka jamanadenw kunkanko kuma fɔ yɔrɔ limanaw kuma fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan o la Sam ni Selima ko nin kɔni ye kumaw ye kuma minnu ni olu tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ de ko yɛrɛkanabila bɛ jamana kɔnɔ n'o ye liberté d'expression ye min mana i ja i b'o fɔ kuma min mana i ja i b'o o fɔ olu kɔni tɛna jɛn n'a ye wa u kɔni bɛ to sariya kɔ wa u kun ye kangarida fɔlɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma kangarida filanan ye nin ye o ye k'a fɔ Mali kiri tɛna kɛ dasago fɔ yɔrɔ ye bilen min mana i ja i n'a fɔ u ma limanaw min mana i ja i n'a kɛ olu dun jɔlen don jamanadenw fana ka hakɛ de lafasali kama a ko mana tɛmɛ cogo o cogo kan olu kɔni bɛ ka u ka danbe ani u ka kiriso k'a lafasa maaw kana a kɛ fɛn k'a kɛ ka se tereke a kan ka taa n'a ye kuma in ye an ye nin bɔ indépendant de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamako yan bi jumadon in na taama dɔ kun bolodalen don taama min ni a laɲinina ni jateminɛ kɛ collectif dɔ fɛ collectif pour la défense des militaires ni ye jɛkuluba ye minnu ko k'u bɛ an ka finitigiw lafasa taama in a na kɛ a ma yamaruya ma di u ma gouverneur fɛ n'o ye Bamako gouverneur ye k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ coronavirus ko b'a la maaw ka fara ɲɔgɔn kan ninnu olu caman bɛ olu ma yamaruya yɔrɔ nin waati in na a jarala k'a fɔ maaw ka fɛɛrɛw tigɛ walasa u bɛ se ka kisi covid-19 in bana ma cogo min na maaw ka fara ɲɔgɔn kan ka caya o kɔni ma yamaruya fiyewu o de y'a to u ye lettre min ci Bamako gouverneur ma gouverneur kɔni y'a jira k'a fɔ ko taama in ko a ma yamaruya taama min na a kun bolodalen don Bamako yan nɔ bi ni ye jateminɛ kɛ wale jugu min ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma ntɛnɛn tɛmɛnen mars kalo tile 15 san 2021 lele hoyi ani tesit ni ɲɔgɔn cɛ limanaw na a kasara bonyana kosɛbɛ maa min sara a la o de ka ca kosɛbɛ Mali yɛrɛ bɛ tasibila la ka ɲɛsin o finitigi ninnu ma bi nka limanaw a kuma kɔni ma caya collectif min ye nin ye ni olu ye laɲini kɛ k'u bɛ taama ni gouverneur ma jɛn n'a ye u fana ye laseli kɛ u ko ni gouverneur ma jɛn n'a ye olu kɔni na kɔsegi kɛ ka dugawu don kɛ limanaw finitigi minnu tora la ala ka u dayɔrɔ sumaya ala k'u kɛ sedusiw ye minnu banana ala ka u segin u yɛrɛ ma wa ka finitigi minnu bɛ bi halisa n'u bɛ jamana lakanani la limanaw ko k'u janto wa u ka dɛmɛ yɛrɛ bi u ye ale Nouvelle Horizon kelen na limanaw soci kuma min bɛ sen na n'o ye aéroport ka kɛnɛba ye limanaw a ko a tɛna ja dɛ sabu ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ minisiri kelen kɔ k'a fɔ ko aya min ye zone aéroportière ale so minnu b'a a yɔrɔ kofɔlen in na ni ye jateminɛ kɛ hectare 7,100 yɔrɔ o de bɛ aéroport kɛnɛ in kofɔ a jala k'a fɔ cili fɔlɔ min kɛra hectare 1,000 dɔrɔn de bɛ yen minnu ni o sera ka ci nin waati in na a jarala k'a fɔ ni soci tako filanan min bɛna kɛ ko a caman bɛ taa guanakaw olu b'u ta sɔrɔ a la limanaw o kuma fɔlen guana cɛkɔrɔba minnu bɛ yen ani u ka seko ni dɔnko minnu bɛ yen olu fana sigilen tɛ dɛ sabu ko k'u na segin kɔrɔlen ma limanaw kɔrɔlen ye jumɛn ye an bɛ se min na e bɛ ta kɛ nka anw fana bɛ se min na an fana b'o kɛ a ma kɛ ko fila ye guana cɛkɔrɔbaw ko a na kɛ olu su kan n'o tɛ u ka sow jɔlen ka taa ci aéroport kɛnɛ na limanaw k'u segira k'u na don
kɔrɔlen ye min fɔ fɔlɔ limanaw k'u na segi kɔrɔlen ma sabu limanaw min bɛ tali kɛ faama mana fɔ ko sira a bɛ bɔ i kuncɛ la limanaw kun de bɛ fɛrɛ ka ci n'o tɛ sira bɛ bɔ a la dɛ Guana cɛkɔrɔbaw kɔni wulilen bɛ k'u jɔ bi ka u segin u ka a mana kɛ seko ni dɔnko fɛn fɛn ye limanaw k'u na segin u ma olu fana a so in a tina ci walima a na ci ningali yɛrɛ kɛn bɛ nouvelle horizon fɛ gouvernement kɔni y'a ta fɔ k'olu na ayiwa baara in kɛ nka Guana cɛkɔrɔbaw fana ko so in tina ci hali n'a sɔrɔla maa caman y'i da don a la i n'a fɔ Sherifu Usman Madani Haidara ninnu limanaw olu bɛɛ lajɛlen ta fɔ nka gouvernement ministre min bɛ yen n'o ye Jɔnkɛ Jara ye ale ka kuma la CNT maaw ɲɛma a ko soci a baara filanan o na daminɛ limanaw kuma fɔlen a Guana cɛkɔrɔbaw kɔni wulilen don k'u jɔ bi k'a fana na kɛ olu su kan kuma in ni dɛ e ko an di kunnafoni bila nin kɛ yan soirée Bamako de ye nin fɔ limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Amadu Jalo kunnafoni lase aw ma Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni di sɛbɛn olu lakali wɛrɛ kɛnɛ kan hakɛto bɛ nin kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ